الحمد لله القائل قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أمبي فولي أني ولن من دون تكانيسي أو مني سعينا أو منصور لبنا شريف لا جبراني سامفه جمانين كونو جمانين كوكا أو بسم الله أو كجمو كان كنكرني كنكا ميني السبب نماي أنفلني واتي من كوننا نوي على كرا بالمك أني على كمربا نوي سيدنا علي كرم الله وجهه عليك بانغلي حكم كوننا ولا أني مامي بي نيوم بلو وي أنكرمو الشيخ حمد بارو كابو كاي nga biniwati na asigaro beneno murba buguma centre Zahara au directeur des études de don yani anga temeni korofo ya mafa Sheikh Ahmad. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. E bismillah anga jamuka kenen keneka inshallah an baraji. Sheikh Ahmad ambi bismillah kenenka ka sheni ankaramu wa Sayyid Sheikh Usman Madan Haidara ka kuma kanye ka foko ni wati nunun sira islami nyuma bekana ka fara ɲɔgɔn kan ka jira ka fɔ ni wati bade dun wa iseko e fɛn o fɛn ye ini balma dɔ ka jala ka yira ala la ka fɔ ala ne nisɔndiyara ni wati in na ni ni ma ɲuman ninnu ye u ka don kɛrɛnkɛrɛnnen n'o ye u bangedenw ye. Yani an ka don kɔrɔfɔ kɔnɔna na folikan ni wale ɲuman dɔn ka jumɛn b'i bolo fɔlɔ ka ɲɛsin ale min kɛra sababu ɲuman ye ka diɲɛmaw kalan nin na kɛrɛnkɛrɛnya la an bɛ jamana min kɔnɔ n'o ye Mali ye ani an ba minnu bɛ yen ni olu sɔnna ka nin baara ninnu ta kɛrɛnkɛrɛnya la an bɛ nin min na n'o ye Sayidina Ali ye an ba tanti Jara Tunkara ole ale de kɛlen ko o dɛmɛ jalata. Alhamdulillahi rabbil alamin والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله الطيبين الطاهرين اللهم صل على محمد وعلى محمد. جلو أمبي أنفلبا بلا جلفو مالكونو فو مالكو كان كفولي بلي بلي كودي أنغا هو كونسي إسلاميكي نمو أباما سيد شريف عثمان مدن حيدرا أمبي أموكي كاكينا كونو الله أكبر أمبا أموكي كاكينا كونو amba moke ka kena kono wa anye darapo sembala ka foli bele ko di amba ubela jele ma kenen nyana no ye tanti Jara ye ka fo lahara jodona ijigi tegele e ka bara nyumona nin kenen no sigili do ulu de be ke hakili sigi ambulu amba fa hadi bi ala ku bulo me ka parala ala ku bulo me ka parala amin amin ala ka do bela jele mine no temana ka bo Sheikh Ahmad niko ko Ali iko ko doni niko ko Ali iko ko limaniya iko Ali iko waliyuwa bonda Ali ka fasamantiyo ibe se ka jumene fo anye. Alhamdulillah rabbil alamin. Jallo iye nyini ka fem bele la mbese ka doni kodu minye Sayyidina Ali ka kola o ya ale yɛrɛ b'a fɔ an ɲɛna ko anal qur'anu natiq ne de ye qur'ana ye min bɛ kuma o yɛrɛ dama wasara n bɛ se ka doni kodu wɛrɛ ye kira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ana ka sahabaw sigili larabukɛ dɔ nana larabukɛ sele ako kira ma n b'a fɛ i ka dɔ fɔ n ye i ka sahabaw kan kira y'a damina karisa o bɛ tan a bɛ dɔ fɔ la karisa a ye dɔ fɔ la o kɔfɛ kira y'i dade kira dadelen kɔfɛ larabukɛ kama ko ne y'i ɲininka i ka sebaw la i ye dɔ fɔ la ko nka i ma fɛn fɔ n ye Ali ka ko la dɛ kira ye mun f'a ye kira kama ako i ye ɲininka sahabaw de la n ye dɔ f'i ye olu la ako law sa'altani an nafsi la haddathtuka an aliyin ako ni tu ye ɲininka n ka dɔ fɔ n yɛrɛ la n bɛ dɔ f'i ye Ali la donc ni yɛrɛ dama wasara bonya ye ni dama wasara bonya ye Sayyidina Ali ye kira yɛrɛ kunde wa kunana de b'o la kale atul mubahala yɛrɛ la atul mubahala kɔnɔ ni taara ye k'a fɔ ko wa anfusana wa anfusakum tafsir bɛɛ b'a la kale ko a yɛrɛ kun place la a ye Sayyidina Ali wele donc o ye bonya dɔ ye ni ko i bɛ kuma Ali ko la a ka limaniya degré ni Ala sɔnna an da bɛna se a ma
min b'a jira k'a fɔ kira ka kumakan b'a jira k'a fɔ ale de ye limaniya bɛɛ représenté Ghazatul Ahzab la ni Ala sɔnna an bɛna an da don a détail la n'i sera ka dɔnniw na kabako dɔnni de tun b'a la Jallo kabako dɔnni dama n bɛ kelen dɔrɔn f'i ye a dɔw bɛ olu tɛ se ka expliquer ni tableau tɛ yen comme an ye lakalani kɛ an bɛ caman dɔn a la n'i ma na ni tableau ye a ka tiɲɛ tila dɔw kɛra wallahi explication cogo foyi t'a la fo n ka lakire de ta k'a ti mɔgɔw b'a jate sinon n'i y'a fɔ o tɛ da la mais ale de y'a ɲɛnabɔ a misaliya kelen dɔrɔn dɔnni bonda la yahudiyakɛ nana Seydina Ali ma a ko n b'a fɛ i ka nombre dɔ jate dɔ de fɔ n ɲɛna jate min a bɛ se ka tila kelen cɛ ka damina kelen fo 9 yalo adadu bɛ damina kelen la a bɛ taa ban 9 la ko k'a damina kelen fo 9 a bɛ tila n'a tilala tɔ tɛ to o bɛ min wele ko kasro foyi tɛ to a kɔfɛ Ali k'a ma ko idrib usbu'aka fi shahrika cela veut dire i ka semaine tile 7 o darbu i b'o multiplier i ka kalo tile 30 la o bɛ taa bɔ 210 i b'o darbu fi sanatika san tile jate o bɛ taa bɛn 360 ma kamariya la shamsiya ye 365 o bɛ taa bɔ ni 75600 ye an filɛbaw bɛɛ bɛ se k'a sɛbɛn 75600 n'a y'i diya i b'a tila 9 cɛ 22 o kelen i b'o tila 8 cɛ 22 fo ka taa bila kelen na yahudiyakɛ tora a dabali bannen o yahudiya ɲɔgɔnna dɔ fana nana ka Seydina Ali sɔrɔ bada la ni ye an bɛ an panpan waati yɛrɛ cogoyaw kama a bɛ ka kulunitigi de makɔnɔ a bɛ se ka tɛmɛ cogoya min na ka ba tigɛ yahudiyakɛ nana so sanfɛ Ismulayi Lazam b'a bolo a ye o kalan ka yɛlɛ ji sanfɛ ka tɛmɛ ninnu bɛ wele ko alwilaya takwiniya ninnu tɛ kabako ye hali maa min tɛ seli Ala bɛ wilaya takwiniya dɔ d'i ma donc ni ninnu bɛ fɔ mɔgɔw kana ɲini wala ko kobaw don parce que ni mɔgɔ y'a ye mɔgɔ bɛ ka nin kɛ o b'a fɔ maa ɲuman de don k'a sɔrɔ hali maa min tɛ seli wallahi a bɛ se ka nin kɛ ninnu y'o dɔw ye a ye tɛmɛna a taara i jɔ ba côté dɔ fɛ a ko ya fata law alimta kama alimtu la abarta kama abartu a ko kamanenw a ko dɔnni mɛnɛ la n'o ɲɔgɔnna bɛ e la o ne tɛmɛna cogo min ji sanfɛ yɛrɛ tun bɛ tɛmɛ ten mais a t'a dɔn k'a fɔ ani réseau tigi de bɛ kuma la Imam Ali kama a ko hada makanuka wa mablahu ilmika ko nin ye e place de ye wa nin y'i danyɔrɔ de ye dɔnni na fa ashara ila al-ma'i fanjamat a y'i bolo sin ji ma baji bɛɛ jara ka kɛ glace ye a tɛmɛna ka taa ba kɔfɛ yahudiyakɛ sɔrɔla ka jigi o de la ka n'i toro Seydina Ali sen na a ko wallahi an bɛ réseau in kalama de nka e ta in a y'an dépassé a sɔrɔla ka silamɛya Seydina Ali bolo o yɔrɔ in na nin ye fitini Jallo an bɛ se ka minnu fɔ dɔɔni an bɛ se ka dɔɔni min fɔ a ka dɔɔni sira fɛ n'i tagara a ka fasamantiya la hadisa minnu nana la ne yɛrɛ ma da dɔn a la mais n bɛ se ka min f'i ye n yɛrɛ ye min ye a la a ka ca hadisa 500 ye hadisa 500 min nana Seydina Ali ka bolo la sunna ka sira fɛ an ka foroba kitabu kɔnɔna na a belebele kelen dɔrɔn b'o fɔ an bɛ bɔ kuma na o ye kira b'a fɔ ana madinatul ilmi wa aliyun babuha o yɛrɛ dɔrɔn wasara ne ye dɔnni dugu de ye Ali y'a bonda ye o ye c'est-à-dire o ye kuma bannen de ye c'est-à-dire je dirais n'i b'a fɛ ka se kira ka dɔnni ma i bɛ tɛmɛ Seydina Ali fɛ yen yalo waliya kɔni a y'o datugu maa o maa bɛ don waliya gun kan i b'a ta Seydina Ali ka damanda ma maa o maa bɛ don waliya gun kan i b'a ta ka damanda ma donc an bɛ se ka min fɔ bakurubaya la Jallo Seydina Ali ka ko la o ye ni Ala sɔnna ma Sheikhu o faamuyara kosɛbɛ an ka ɲininkali filanan bɛ fɛn min kan Seydina Ali bɛɛ lajɛlen b'a dɔn a lamɔna Alakira de bolo sallallahu alaihi wa sallam an bɛ fɛ k'a dɔn yalima a ka ɲɛnamaya kɔnɔ a y'i yɛrɛ di Alakira ma ko jumɛnw na ko minnu ni yɛrɛ kun b'a dɔn k'a fɔ karisa y'a yɛrɛ di a yɛrɛ di in kɔnɔna na risque kun bɛ yen a bɛ se ka kɛ a kun tɛ bɔ a la
alhamdulillah rabbil alamin a yɛrɛ di fɔlɔ fɔlɔ an bɛ se ka min fɔ a la o ye kira ka hijira ye hijira min kɛra Maka ka taa Madina Amadou Diallo a hijira in na n'i donna détail kɔnɔ kabila o ni ko Quraishiw ye kabila 28 ye kabila 28 o kabila 28 olu de y'u fara ɲɔgɔn kan bɛɛ ka maa dɔ bɔ cɛ bɔ min ni ka sɔrɔ an bɛ se ka kira faga o bɛɛ de bɛ jɛ ka fagali kɛ donc Bani Hashimu kelen kabila u tɛ se k'i kɛ nin kabila 28 kan n'u ka kan dɔw tɛ se ka gagner cogo si la donc u bɛ kira fagali u b'u da di o risque kɔnɔna na bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ a waati fɛn min tun bɛ larabuw ka waati la ni juguya fanga kun ka bon u ye kabilaw fara ɲɔgɔn kan kira ka sɔrɔ k'a fɔ Seydina Ali ɲɛna ko i b'i dan dayɔrɔ la et puis kitabutigiw bɛ min na kadi donna Musnad Ahmad yɛrɛ kɔnɔ ale b'a ɲɛf'i ɲɛna cogoya min na a ko Seydina Ali dalen ko a kun bɛ se ka birifini bɔ a kan na a kunkolo la a bɛ dɔn ninnu jɔlen kun bɛ da la u b'a dɔn k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la ko min filɛ ko kira tɛ Ali don a bɛ se k'a yɛrɛ makara n'o ye a tɛ sa o tɛ wa mais Ali ye birifini kɛ ka kunkolo in datugu di k'a yɛrɛ kunkolo datugu u kana se k'a dɔn maa min bɛ yen donc o de risque yɛrɛ ka bon n'a bɛɛ ye o yɛrɛ de kama kafiriw mɛnna jɔlɛda la parce que ma sikana yɔrɔ sɔrɔ n'u y'a kɛ tan u b'a fɔ ko hali bi a dalen don n'u y'a kɛ tan u b'a fɔ hali bi a dalen don fo ka dugu jɛ u la dugu de jɛlen sa u ko a ma bɔ donc an ka don u donna u sɔrɔla ka birifini bɔ Ali kunkolo la mais automatiquement u b'a dɔn kira dayɔrɔ don u kun bɛ se k'a faga i n'a fɔ Ali yɛrɛ fana kun bɛ se ka birifini bɔ kunkolo la k'a yɛrɛ sauver k'a fɔ a kira e kɔni filɛ t'a la mais ne fana bɛ n yɛrɛ sauver mais ayi total a y'a yɛrɛ di kira ma dafalen mɔgɔ kelen t'a la o de la a ye kunkolo in datugu Musnad Ahmad yɛrɛ bɛ riwaya min lakali mɔgɔ ninnu ka sɔrɔ k'a f'a ye ko i ye kunkolo datugu de ka an tromper n'a ye ko yala ko i balimakɛ taara min Ali kɔni t'a taayɔrɔ dɔn olu ka sɔrɔ ka wuli o de la k'a ɲini daminɛ donc i b'a dɔn k'a fɔ ko nin ye fida u yɛrɛ de k'a yɛrɛ di nin y'o misaliya belebele dɔ ye Allahu Akbar Shehu an y'o faamuya n'an bɔra yen Shehu Ali ka ko mɔgɔw bɛ caman dɔn a la mais caman in dɔɔni n'i y'a ta k'a lajɛ Seydina Ali Mali kɔnɔ yan ni i y'a tɔgɔ fɔ dɔrɔn bɛɛ hakili bɛ jigin a ka cɛbaw de la n'o ye a ka kɛlɛw ye an karamɔgɔ Seydi Sheikh Usman Maran Haidara ale ka karanga o walakatili ɲuman a kɛra sababu ye hali sini ka Seydina Ali nɛgɛ don mɔgɔw la an bɛ fɛ k'a dɔn Seydina ka Ali a ka kɛlɛw i bɛ se ka joli fɔ an ye kɛlɛ ninnu kelen kelen o tɛmɛna cogo di alhamdulillahi rabbil alamin Jallo Seydina Ali a ye kɛlɛ minnu kɛ a ka ca kosɛbɛ a y'a bɛɛ fana janjo ta ala barika la Allahu Akbar a tɔgɔ dama a tun bɛ victoire d'Islamɛw ma kɛlɛ kɔnɔ ale kelen tɔgɔ gansan a tɔgɔ dama k'a fɔ dɔrɔn ko Ali tɔgɔ bɛ a bɛ kɛlɛ kɔnɔ o yɛrɛ dama tun bɛ victoire d'Islamɛw ma tellement que o bɛ siran ɲɛ tellement siran kɛra a ɲɛ tellement a bɛ kɛlɛ ɲɛ dɔn an bɛ se k'a f'i ye ghazwatu Uhud bɛ yen Badrul Kubra bɛ yen ghazwatu Hunayni bɛ yen ghazwatu Wadi Sisi Bana bɛ yen Karanga in bɛ yen Khaybara bɛ yen Ahzabu bɛ yen n'an ko an b'an da don Badru yɛrɛ dɔrɔn mɔgɔw bɛ kuma caman fɔ a la nka Badru kelen n'an ko an b'a détail di a bɛ heure kelen ni dɔ ta an bolo Badru kelen janjo minnu kɛra u bɔra ni laɲini minnu ye o kama waati yɛrɛ cogoya kama an bɛ a essayer ni waati m'an tan tɛgɛ ma an bɛ kuma ghazwa fila kan n'o ye Khaybara ani ghazwatul Ahzab ye ghazwatu Khaybara la n'o ye yahudiyaw ka karanga ye bɛɛ b'a dɔn yahudiyaw ka karanga in kɔnɔ u ka cɛba dɔ tun bɛ yen a kelen de tun bɛ wele dugu kɛlɛli la n'u b'a wele ko marhabu a kelen de bɛ wele ka dugu kɛlɛ donc kira ye décision ta waati min na k'a fɔ a bɛna don yahudiyaw ka o kɛlɛ in na n'o ye Khaybara kɛlɛ ye a ye silamɛw bɛɛ wele k'u lajɛ yɛrɛ donc kɛlɛbolo a y'a tila minnu bɛ yen ni k'a sɔrɔ olu bɛ taa ni Abuhari ye a ye darapo ta a y'a di Abuhari ma
nga kɛlɛ in na Abubakar ma se ka victoire sɔrɔ a la o tile filanan a ye drapeau di Umar ibn al-Khattab ma ale fana n'a ka mɔgɔw taara mais yahudiya ninnu u ye se sɔrɔ silamɛw kan o la tuguni a ko in ye kira tɔɔrɔ a y'a tɔɔrɔ kosɛbɛ a y'a tɔɔrɔ kosɛbɛ fo Ala yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ kira degunna a ye Jibrila lajigin Jibrila jigini o de nana bɛn ni aya in ya ayyuhalladhina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu azillatin 'alal mu'minin a'izzatin 'alal kafirin yujahiduna fi sabilillah wa la yakhafuna lawmata la'imin fukata aya fori suratul ma'idah kunnana o kile kira isabaw bɛɛ lajɛrɛ ni kuma in bɛ gafe caman kɔnɔ a b'an ka hadisa kitabu kɔnɔ a bɛ tafsir kitabu kɔnɔ Sheikhna Ahmad At-Tijani ridwanullahi ta'ala alayhi ale yɛrɛ kumana na hamziya sharha la a kumana nin yɔrɔ in yɛrɛ kan hamziya sharha la a ye bɛɛ lajɛlen waati min na a ye hadisa dɔ de fɔ a ko la'ab'athanna غدا رجلا يحب الله ورسوله ويحبه الله ورسوله كرار غير فرار الله ako sini mbena darapo di madoma au chala o tigila mabe ala fe abe akakira fe ala ba fe akakira ba fe Allah ko wa tigila ma sabatilendo kelela ate boli shidon o yorona Umar ibn al-Khattab abafu anyana aku wallahi ma ahbabtu al-imarata illa yawma idhin aku donde ne nyamoya yere kanu darapo ka di mama kelela ako donde nya kanu parce que mankutu fora ayen kono atigila mabe ala fe abaka kira fe ala ba tigi fe wa ala ka kira ba tigi fe Allah dugu jera kira kuma ko Ali bemini ukama ko Ali nya fla beba dimi ko ati yeli yereke ko armadul ayn kira kuma ay Ali wele kana we Ali nati kira ya ka dugo barka man kala o yoro be sur place jallo nya yelela Allah sur place ka nya yele ka kenya pew nyadimi tara asorla ay drapeau de alima drapeau dile yahudiya kelen ka me kwa drapeau di Ali de man parce que uba mankutu don khanda kula islamo ye dinga se ni minke yahudiya yere o nyokonge parce que ya medon karanga dala we dinga batike ka jika la wasa sidna Ali kana sikateme Allah Ali na ka chawo nana usele karanga dala ayaye dinga tikelendo ayi sola segin kofe so segini aya kori kana ka dingan pan dingan pan ni soyi a jigina karanga inga adda ko sayna dron de we girike kata ko sayna dron Madina al-Munawwara we girike kata kata lamara yorola mata ye yoromna sino akabo hakili maka foku ma kilimbini tana bulu kilinye ka boti cebina ni beje wala yastati'una tahrikahu hatta lamghali abegele yawma grinda ode kama akelen ka girimbo nila das la no temena doya nyinika ku yala ni mboni fanga juma akuma khala'tuha bil quwwa al jasadiyya inma khala'tu al bab bil quwwa ar rabbaniyya Allah akone daimbo ni alaka sedi ko nyerete alaka se ni daimbo no di asele keno kono marhabu ka remplaçant mi nuba wele ko al harith harith nana marhabu nona ani harith de janjo foloke Allah ay harith faga utara kibariya di marhabu ko mo kele et puis funa ngani aw bene wele o de la ko ko ni tawti kele nyeda ko amba nyini fe ka jigi aka kotaro na ka keleke minom anana komi la dala arabu nube do fasa fasla ube nyo majamu o majamu de konnana marhabu yeni donc li sembo قد علمت خيبر عني مرحب شاك السلاح بطل مجرب أطعن أحيانا وحينا أضرب إذا الليوث أقبلت تلتهب أكو أم بكنا مينا نوي خيبراي كو بعد دون نمرحبو يتشميني
ni e ali tene don ni ba don ambe kena mina o ba don ne chemi Allah ako pamuru yu dama kashi ma min ka kele choya la ako ne marhabu do ke tene don ne arabe kan fo ba yere majamuna Allahu akbar atakama at'anu ahyanan wa hinan adribu ako kuma dolan bi sogo ni mure wa kuma dolan be gushili deke ako wati min ni waraw ye nyon kumbe kele yorola ako ni kele tasuma wilila ka nyaga ako nga gushili be ke flade hola la atlale sayyidina ali ya jabi pese ni dona doni fana bunda kono poem na min be fo shiiru be fo ni waznu mi iba jabi no waznu donc سيدنا علي كما أنا الذي سمتني أمي حيدرة الله أكبر درغام عجام وليث قصورة إبل الزراعين شديد القصرة كليث غابات كريه المنزرة أكيلكم بالسيف كيل الصندرة أضربكم دربا يبين الفقرة وأترك القرن بقاء جزرة أضرب بالسيف رقاب الكفرة أقتل منكم 7 أو 10 فكلكم أهل فسوق فجرة الله سيدنا عليكم مسيكم الله جلو إرزو بينا أبي أكو ni e marhabu tene don ako ne de baye mwele ko alaka wara ako nga ifana to don ne ba de mwele ko alaka wara ba ako ku wara kele na bla kumo kono ako o de ne Sayyidina Ali mako te mashika demela Allah ako wara parce que wara min fara kosebe iba miskilu nu sigile do chugomi ako nere miskilu sigimbe kele konoti wara kan shibe chugomi ayode nata ako iblu zira'aini shadidul qasra wara kan shuka bon chugomina aya yere mankutu node kele kono ako kalaythi ghabatin karihil mankdara ako abino fo wara dimine jogine kele kono akile wula kono e kele no nyonya face à face ko jatiga bimbi mina akone Sayyidina Ali betende kala konnana Allahu akbar ukilukum bisayfi kayla al-sandara akoni balansi ta ibi pezeli kala mo min inana ni war hakami usuma hakade be pese kadima ako ibe ifana ika degere be chugomi puissance be chugomi ne fana bi gushino puissance de mbo degere de dima pamurula Allahu akbar ni kuma bayde mo bele ni kuma bayde ako adribukum darban yubinu al-faqra ako ngagushli be ako mbi gushi fukokulu fukokulu be bomba ubayi Allahu akbar wala ibaye kele konnana jallo kele mana ban ma flati nyon soso ka fo ni Sayyidina Ali ka fakatay ni ma wretay besa aka gushi chugo ni mashi tatiklinyi Allahu akbar akele ke sen doneno donc ani marhabu karla nyona o de la pamuru ko kile aya gushi ka chef raflay gushi ko kile fatu kerola ani nasru sayna kana kirama kira ni sodia bake ala o kera aka kele mimbe wele ko khaybara Allahu akbar ghazwatul ahzabila jallo alaykum ka cha kosebe meni wati ko ma antantigema amba fe ka dofo alela amba damina ni Qur'ana aya mini sura yere mu mejigina ghazwatul ahzabika Allahu sura mu mejigina ko sura de la coalition kafiru ni mushriku ni yahudiyu ni ubedi farla nyonka o keleina ko shinya kele ambikira ka koba ka bampeu o kele mina abe ma ba tambo yemin lajere nga slame gafi yemin jira anna tafsiru ni tarihu kitabula olu ya jira ka fo slame tunye ma ba sabaye o yemin ni chaman fo doko ba kelendo do yere ko keme wulula doko keme saba Allah slame ko titemo bayra ka fo ku kumancha ko slame ko kumancha o konona la urana aya bi min lakali aka versona أكو يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وكان الله بما تعملون بصيرا سلامو أي على ولي نمندو واتي مين
ni kɛlɛbolo dɔ nana aw ma kɛlɛbolo ni ne de ye kɛlɛbolo in lasegi ni mɛlɛkɛw cili ye ani ka fɔɲɔ ci u ma fɔɲɔ min ni nɛnɛba b'a kɔnɔ u dɛsɛra ka tɛmɛ tile 10 kan u seginna sinon u tun bɛ daga sigi aw da la ye idh ja'ukum min fawqikum u nana Madina sanfɛla fɛ wa min asfala minkum wa u nana Madina jukɔrɔla fɛ wa izaghatil absaru wa balaghatil qulubul hanajira wa tazunnuna billahi dhunun ay jallo ni réseau de Allahu akbar ako ku nana aw sanfɛ u nana aw jukɔrɔ ko wa ko sira min kun bɛ sahabaw la muminu na a don masina in na sira min kun bɛ sahabaw la a ko a sira sera n'i y'a ɲɛ ye dɔrɔn a b'i n'a fɔ n'i ye muru ta k'a jɔ maa kan na i ka kumakan laban fɔ kumakan laban o lakali an ka sɔrɔ k'i kan tigɛ o bɛ kɛ cogo min na a tigilamaa bɛ a ɲɛ bɛ kɛ cogoya min na a tigi u ɲɛ kun bɛ ten de Allahu akbar ako wa balagatil qulubul hanajira ako siranya fɛ dusukun sera fo ŋɔnɔ na siranya yɛrɛ fɛ wa tazunnuna billahi dhunun aw ye biskiyali dɔ kɛ o yɔrɔ min man ɲa dɛ Allahu akbar biskiyali jumɛn no هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا مثل مولى جرب الدوما سنين وإذ يقول المنافقون منافقون كم صعبوا تلا الدوما سنين والذين في قلوبهم مرض أن النافقية بنام ما منون دسكونا ولو يمفو ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا والله على نحكا كراك الليد من تارك مغانيا كلينا والله كالون دمدو munafiki munun kuma jamala wati ni olu ka kuma ye Allah o de kama munun ko ba kelen do munun ko ba saba do be yita fo tariku la mais ma kɛmɛ wolonwula munafiku la o de yi retire ka taa so kɔnɔ ka kɛlɛma kuncɛ olu ɲana u dunu kaso kuran a yɛrɛ b'a la kali u kelen kana Abu Sufyan de tun ye kɛlɛ ɲɛmɔgɔ ye u nalen n'u y'a sɔrɔ kira n'a ka sahibaw ye khandaku kɛ ka dinga sen ka Madina la munumunu u ka sotigi min tun bɛ yen ni bɛɛ b'a dɔn tariku kɔnɔ Amr ibn Wudi a kelen tun bɛ saga dun sagaden kelen Allah a kelen ale sera ka tɛmɛ dinga kunna ka na silamɛw fɛ yen janfa kunte ya waati u ka fɔ ko nin kelen nana an bɛ jɛ Ala k'a faga o ye kɛlɛ bannen o tɛ yen face à face de bɛ kɛ walima u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ cogoya wɛrɛ la Allahu akbar o Amr ibn Wudi a ye kumakan dɔw de lakali Jallo réseau do dɛ a ko alastum taquluna anna qatlakum fil jannati wa qatlana fin nar فوالله لقد اشتقت إلى دخول النار فهل منكم من ينازلني الله أكو يلا أوسلامو تكافو كوني ما من سارة أولا كو بتا الجنة كونو ما من سارة أونا وبتا جهنم كونو أكو ينكالي أنغا بولولا مبفك دو جهنم يندي كونو كو يلا ما تاولا ميمي فاسا فاسي كنيا الله أكبر أبقى أن يني إسلامو فين أيني فومين يني ماما ولي o yɔrɔ de la kira ko ko n bɛ layidu ta n bɛ garanti di maa o maa bɔra ka nin cɛ in kɛlɛ n'i y'a faga i si tɔ kɔnɔ n bɛ garanti d'i ma alijana la n'a y'i faga n bɛ garanti d'i ma alijana ko la a tɛ tɛmɛ o kan maa ma wuli Seydina Ali de wulila kira kama ko ijlis fa innahu amrun ko i sigi ko Ali ni n'i tɛ fila ye ni Amr ibn Wudi de Allah sa sama sina la Ali kun bɛ san 21 na a fa filan de don Allah san 21 san 60 o bɛ se k'o kɛlɛ o cɛ ka jan Amr bɛ yaalala so sanfɛ a seginna kumakan ma tuguni ko alastum taqulun anna qatlakum في الجنة وقتلانا في النار والله لقد اشتقت إلى دخول النار فهل منكم من ينازلني الله أكبر أكو يلا أو ما فوقو ما من سارة الله بي الجنة كنو من سارة أو نو بي جهنم كنو كون كلا لبولو لم بفك دو جهنم كنو ما تولا من ببوني فاسا فاسا دوا الله جالو ni do ma no ya de
nduma nuqade addo sayyidina ali willa tuguni kira kama isigi ko amru de do Allahu akbar aya fosinya sabana na tuguni sayyidina ali willa kira kama isigi ko amru do ali kama wa in yaku amran fa ana ali ibn abi talib Allahu akbar ako hayni amru do kunne fana ya ali de minye abu talib de Allahu akbar kira ka soroka sayyidina ali tekemina kan dugo kai kira ko ala uhudula ye bani hashimu ka ceba domina no hamza badrula ye bani hashimu ceba domina no ubaydai ako bani hashimu la min tora warawla ko ali do de Allah ala deme aka soroka aka jalamugu bo ka meleke sidna ali kungolo Allah akbar kira re ka jalamugu sidna ali ka soroka na asele amruma amru yayi ni ale din flano amru kama ala yakun min a'mamika man huwa akbar minka sinnan fayaqdim alayya akun yala mate eka jama chela minka koron o be boka ne kelewa ko ne be maluya ki ijelibo ni ma dodo jalo aba to de labo aba fo wi to srana de donc ne de bora ato fo mais c'est ali mofo c'est ali mofo a islam ya de tobo ka sutra biri to ka ako mamunu be nu ma son ka bon nu luka koron ne de ako ulu valeur ka bon e kelelima Allahu akbar ulu valeur ka bon e kelelima c'est moka o yoro be amru ibn wudi jigina ka bo so sanfé a jigina tariku tigu be min lakali ko a ñogona fasa fasima delika na tariku kono ani ali ni ñonche a ñogona fasa fasi ama delika ke jallo Allahu akbar amru ibn wudi abe kele model na ba nyado aya benati aba soro sidna ali be akonona kare kuna Allahu akbar abe kele nyado ni chugo ye aya be esai a soro sidna ali be koina fokata se islamu joroleno kafiru joroledo ube min mankan medro e pamuru mankan de be boladro Allahu akbar jondo ko fokana se laban pamuru mankan doyara be klumajo a nika made sarawa ay nika made ganyanawa bajoroledo sonu nya bala sidna ali be ka bo gwangan koro ka soro amru ibn wudi kungolo babulu Allahu akbar abeka tagama kana munafiki do be kira kerefe wu dagere kila klo ko unzur ali yatabakhtaru fi mashihi Allahu akbar ko ko kira kafle ko ali be ka yere batagama de ke Allahu kira mun fuye kira ko da'u aliyan yatabakhtaru fi mashihi fa inna tabakhtura huna ibadatun ko ali toy aka yere batama ke akoni kenen kono yere batama e batu dodi ala batu dodi do betti sika ke ali sele ni amru kungule kira sorlaka ali tigamina ako al yawma baraza al iman kulluhu ila al kufri kullihi Allah ako bi limaniya be sera kafiriya bela odla kuma damnana iya ayira ka fo ko ni ko limaniya ko ali bo plafona donc ni mo kuma kan sebentiya c'est ado ali kelen de limaniya be représenter amruye kafiriya be représenter كرام الدوما أكوما لمبارزة علي بن أبي طالب مع عمرو بن ود خير من عمل أمتي إلى يوم القيامة الله أكبر أكو علي أكا كلامي فلاني ناي فاسا فاسي كني عمرو بن ودي أكو أكف سانغام مانتون كبارا بلا جليني فوكا تاسي كياما جودو موتي باركي من فالير كبوكا ساما كواني كلاين أكاني كلاين nabe ke islam ya bandoyi ni se kun kera ali ni ya me an kun bala bi
parce que c'est des keraw ala ka barka do ila ala ka barka do ila donc Diallo ni ghazwatu al ahzabi ale konna la amma aya be karam parce que nan ko ambe aya be kala ka tila ka be tafsiru ke abedo anga wati konna na sigatala wala donc nin ko ni kele munu anye fla munu fo ngambe na kuma ulukan o ye nunu ni fasamantia munu ndu ni ka soro kira yulu fo Sedna Alima ambe damadamani fola ka bo kuma kono nano ni ala sonama ni ala ni kira jenama o doye kira sallallahu alayhi wa alihi wa sallam aba fo anyana ali minni wa ana min ali wala yuaddi anni illa ana aw ali musnad ahmad abina nay masadir werobe munu min nay ako ali bora ne kirala ne re bora ali la kuwa dinain mati dinain lasene kofe ni sidna ali te Allahu akbar abi musnad ahmad konnana kira sallallahu alayhi wa alihi wasallam abafu anyana tuguni unwanu sahifatil mu'min hubbu aliyin c'est-à-dire muminu ka gafe titiri mimbo sanfɛ lahara jodona o de ye ali kanu Allahu akbar ali kanu o de ye muminu bɛɛ ka gafe titiri Allahu akbar kira sallallahu alayhi wa alihi wasallam a b'a fɔ an ɲɛna tuguni a ko aliyun aibatu ilmi an tɛmɛn'o kan a ko ali de y'ale ka dɔnni magasin ye Allahu akbar an ye ana madinatul ilmi wa aliyun babuha an y'o fɔ ali yɛrɛ b'a fɔ an ɲɛna ko allamani rasulullah alfa babin wa futihat li min kulli babin alfa babin ko kira y'ale télécharger dɔnni bonda ba kelen na ko a bonda kelen o kelen jalo ko bonda ba kelen wɛrɛ bɔra o kɔnɔna na Allahu akbar o de la an bɛ khawariqul ada minnu fɔ a ka sahababa dɔ n'o ye salmanul farisi ye salman fatulen parce que ardul madaini o ye iran ni iraki de ni ɲɔgɔn cɛ ye a fatulen ali bɛ medine su fɛ o su kelen ali wulila ka na ka su ko ka kasange ka saliya ka su jɔ ka segin ka taa medine ka kɔn fajiri weleni ye o kuma fɔra majilisu min na faama dɔ de tun bɛ a yɔrɔ la faama in ko k'o bɛ se ka kɛ cogo di ko an dun b'a dɔn madine ni iraki cɛ ko tile dama dama ni taama don ɲaamɛ la aw dun ko k'a ye nin kɛ su kelen o yɔrɔ shairu dɔ ye dɔnkili dan أكو أنكرت ليلة إذ سار الوصي إلى أرض المدائن لما ألها طلبا وغسل الطهر سلمانا وعاد إلى إيراث يثرب والعصباهما وجبا فقلت ذلك من قول الغلاة فما ذنب الغلاة إذا لم يريدوا كذبا فعاسف قبل رد الطرف من سبع بعرش بلقيس وافى يخرق الهجبا فأنت في عاصف لم تغل فيه بلى في حيدر أنا غالي إن ذا عجبا إن كان أحمد خير المرسلين فذا خير الوصيين أو كل الحديث هبا دونك الدناكو أكو إبه كباكو يا كافكو علي بوراكو كتا Salman ko su kelen ka segi ka ko fajiri boli ako ye kabako yewa ako nabillahi Sulemana ka wati ako jonna ni balaqisa ka sezi okera Sulemana kelen ka jinaw ni hada madew la jere ako ayyukum ya'tini bi arshiha qabla an ya'tuni muslimin qala ifritun min al-jinn ana atika bihi qabla an taquma min maqamik wa inni alayhi laqawiyyun amin وقال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك الله أكبر وعاصف بن برخيادي بس عليك كن نبي الله سليمان كوصيوي أنا كم بوراك أنيا يرى اسم الله الأعظم حرف بيولو لني سبعين حرف كلنكم عاصف بن برخيابلو ما حرف بيولو لني سبع من كربلو أيا بدي سنا علي دما الله أكبر donc yado koni ka bo ka teyul ardi koni ke no ba wele ko ka dugukolo nyugu o teke kaba ko baye Sayyidina Ali ka doni korlala Allah akbar kira ba fanya na tuguni jallo ako Ali minni bi manzilati ra'si min badani ako Ali ne kira bulu ko bina fo kungolo ni faritodi ko Ali bene kungolo place de la
ani fari ni ɲɔgɔn cɛ donc i b'a dɔn k'a fɔ ko fɛnba don kira bolo Ala sɔnna ma an ka waati bɛ ka sɛnsɛn shehu n b'a ɲini k'a fara ɲɔgɔn kan teliya la ni Ala ka jɛ ye alhamdulillah an bɛ foli kura tuguni Jalo k'a di Haut Conseil islamique président ba ma n'o ye Seydina Ali yɛrɛ mɔdenkɛ ani an baw bɛɛ lajɛlen kɛrɛnkɛrɛnyana Tanti Jara an b'a fɔ nin du in ma ko tare du in an bɛ tare fɔ a ye du min bɛ kira ka mawludu sigi a bɛ Seydina Ali ta sigi a bɛ Zahra ta sigi a bɛ Mujtaba ta sigi a bɛ Hussein Shahid bi Karbala a b'o sigi wallahi tare bɛ du in ye an bɛ dugawu de kɛ Ala k'u bolo mɛn baara in na sigi minnu fana bɛ kɛ a kɔnɔ Ala k'a kɛ an ye dalilu ye lahara jɔ do kɛ san caman bɛ Ala bolo dɛ an y'o ɲini Ala fɛ a k'o di an ka seyidu ma san caman bɛ Ala bolo a k'o di seyidu ma wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin Cheikh Hamad an b'i fo k'i waleɲuman dɔn an yɛrɛ kun bi an y'a dɔn k'a fɔ Seydina Ali ko a bɛ cogo min na faamuyaw kana ka ɲini a la wa kanu kana ka don bɛɛ lajɛlen na i donna an ye o de kɔnɔna na o la an b'i fo k'i waleɲuman dɔn ka dugawu k'i ye hali sisan an ka Ala ka ɲɛ min la an bɛ a f'i ye ni Ala sɔnna ma don n'a nataw la an n'a sigi wɛrɛw kɛ ka kuma fɛn wɛrɛw kan hali sisan walasa walawalaliw bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na kɛrɛnkɛrɛnya la ahlul bayti mɔgɔw ka se ka lakodɔn k'u kofɔ mɔgɔw ye ani ka tila ka maaw wele ka na u kanuni ma an bɛ kɔsegin foli ta k'a ɲɛsin aw ma ni sanga in na aw minnu bɛ ka an lajɛ Sirifila jabaranin kan jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Seydina Ali ale ka anniversaire a sera o ɲɛnajɛ baaraw o hukumu kɔnɔna de ye an ye nin plateau ninnu sigi ka karamɔgɔbaw wele kɛrɛnkɛrɛnya la bi karamɔgɔ min b'an bolo n'o ye Cheikh Hamad Baro ale ye Kayi alimamiba Ala ka hinɛ la n'o ye Cerno Hamidu Baro o denkɛ de ye a sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Bamakɔ Moribabugu centre min bɛ yen n'o ye centre Zahra o directeur d'étude de don o la an bɛ dugawu de k'a ye Ala ka a sara ka foli ni waleɲuman dɔ ta k'a ɲɛsin an ba ma yan fo Bankɔni ni Jaginɛbugu la n'o ye Hayidara Tanti Jara Tunkara ye Seydina Ali ka baaraw bɛɛ lajɛlen bonyana karama bɛ ale de bolo ka foli kɛ an ba tɔw bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ ko Ala ka san caman yira an na an ka sababu ɲuman ale min ni a ye an kalan nin na a baaraw cogoya ka an kalan o la ka tila k'u kanu fɔ an ye min de don an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ka dugawu k'a yɛrɛ kun ye ka foli ni waleɲuman dɔn ta k'a lajɛ aw minnu fana ni nin kɛnɛ sanuma ninnu tɛ fɔ aw kɔ ni kira somɔgɔw kow fɔra dɔrɔn aw bɛ fɛn o fɛn na aw b'a bɛɛ bila ka ɲɛsin a lamɛnni ma an bɛ Ala deli ni o hɔrɔmanu u ka karamaw ye Ala k'a mago dilan jamana Ala ka basigi don a la jamana finitigilakaw an bɛ dugawu k'u ye kɛnɛ in kan u mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ an bɛ dugawu k'u ye Ala k'u kisi k'u tanga juguw tɔɔrɔ ma Ala ka an kɛ ka nin n'a ɲɔgɔnna kɛnɛ caman sigi ka foli ni waleɲuman dɔ ta ka ɲɛsin n yɛrɛ dɔgɔnin sɛbɛ dɔ ma maa min ni a kɛlen don ka Sirifu kanu kosɛbɛ yan fo Ɲɔrɔ di Sahel ka Ala deli Ala ka hɛrɛ kɛ an bɛɛ ye wasalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuhu